ngana manga o kota sasa ani na sasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzu ani batema sunzu sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bulu mena yiri ko sa to ani lento su fana ani lenshima ko tarabali kunjo brisa meme ko kamido to fin krikri aboto fin wuri chori o kulikuru kle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dans ko ni ko hota pawni joni tuma damarka jasawate kawru ke kaba magatoma kumala ya bare kano kadegede kologoto yemotabdumia awni senanga mission mandi kono mission muni anye atoke ko anga sunko yini ka sondon la nature ka sunko yini ka korodore ka ayre yini ka sunko yini ka korodore ka lamini yini ka olasa ame foli dan karmo ba mano e badi samake am soroga do anga bi wala nda kono karmo ini tuma amba kologoto yemotabdumia yere ni tuma be anga lame jekulu bo fo mba fo kuni jo kuni sene ko damarka jo sabati ka uruki ka bamba ka toma ayo karmo foli tamene ko bisa amna kumanga danfe kabakoma bado kan donc ebe togodi ama am soroka do nyafali to kono o yini ngali jaranye ko sebe karamo ko to mutabdumia kungo soya fene mando be ambulo marala anya soro yande nga ankla ka lawruki ka lachaya amba foma ko dide diden te fin de rouler na droit quoi le man ko abeille kakla kata anon scientifique fo ko apis mellifère au coro de apis mellifère au coro de ko finement do mimbe nono de bo donc o nono do reflene bolotan ne di de ta awo di wal mali donc ola d'enfant mumbi insecte mumbi ni nono imbo donc o de be wole ko lide walma dide donc franciscana abeille bora ko non scientifique de fossisa ko apis mellifère amba donc afo ko dide ka be dien fambe on nana soroya chogodi anye yoro jonjon de diden rebes abe yoro munna anye diden soro abe yirila kata soro dikulu keleme ki yera noro yirila o kele ni yiri o yiri na fere na kungoso ya anye ba don ko yiri sufiya kema saban ko de be yiri ka dogo diden te sigi mina de an gon ba do ate sigi burenche ni bure musola ante diden yola nga an ba don yiri to nu fengo fe be an beta diden soro la hali san an bole na kungo kono anya soro genu ferelendo diden chama bala anya soro fana diden be dugula inyeba la ko bubaga be bo cogo bina de an be to lo ye an beta soro dikise de be bolati abe abo antara soro fana ni mo ye minen gansan bla ina fo sisan furato bidaga na tiena nu ya a blay amena soro dikise doni bala ne yere doka daga doni dugula furako daga kona na botu kono de diden dona la o ba yira ka fo ko diden daga bana fenyene made donc min be soro a yɛrɛ tɛ se ka fɔ yɛrɛ k'a bɛ sɔrɔ dɛ kungo dɔ de don kungo dɔ de ye diden voilà donc ni i dun y'ale tɔgɔ fɔ n'a fɔra ko diden bɛ yɔrɔ la dɔrɔn mɔgɔw bɛ siran sirankun b'u la bari diden kinɔ ka farin bon o ye kuma n'a fɔcogoya de diden tɛ kini kɛ n'an ko kini o ye ɲin de ye diden tɛ kini kɛ dinɛ bɛ sɔgɔli de kɛ k'a turu i la a jugunna i bɛ taa sɔrɔ bɔlɔ de bɛ yen o de bɛ turu mɔgɔ la wa bagaji bɛ yen fana o de bɛ don i la bon ni diden dun y'o don i la dɔrɔn i b'o paro ko i bɛ giribasa ka réagir par ka farin o de bɛ kari n'o karila diden in bɛ sa bon ni diden sara anw yɛrɛ b'a fɔ an ka mɔgɔw ye ko ni diden nana munumunu da fɛ u kana daminɛ ni kɛlɛ ye bari diden yɛrɛ b'a dɔn ko kɛlɛ in laban ale de bɛ sa o de y'a to a tɛ fɔlɔ yɛrɛ ka i kin bon o didenw bɛ yan nɔ bon a ɲɛci a tɛ se ka fɔ ka ban bari i bɛ diden ye feere mun na a bɛ sigili min kɛ ka bɔ feere dɔ la ka taa feere dɔ la tubabuw yɛrɛ y'o fɔ o ma k'o ye pollinisation de ye ko suma kɛmɛ o suma kɛmɛ n'a bɛ diɲɛ dugukolo kan k'i bɛ taa sɔrɔ 95 ka se 96 ma ko diden kisɛ de b'a to
u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ den ye n'u ko a b'a fɔ likisɛ de bɛ walima liden walima diden de bɛ suma walima yiri fanba ka denni sabu pollinisation min bɛ o mécanisme mun ni a mago yiri mago b'a la pour que ka yiri cɛ ni yirimuso fɛngɛ ka don ɲɔgɔn na o diden o sabu ye o yɛrɛ jatika de don an b'a fɔ de ma ko pollinisation bari i bɛ taa sɔrɔ yiri dɔw bɛ yen n'u kelen b'u dama i m'a ye ni fɛn ɲɛnɛma foyi ma maga o la ni kɔnɔ ma na diden ma na tɔn ma na dimɔgɔ ma na gɔbɔni ma na n bɛ ka nin fɛn o fɛn fɔ olu bɛɛ de ka baara ye ka yiri dɛmɛ a ka den a bɛɛ la belebele o de ye diden ye bari u b'a fɔ cogo min na dɛ ko diden kelen bɛ se ka feere 10,000 tagama tile kelen kɔnɔ i m'a ye k'i sigi ka foni ka taga olu fana bɛ panpani min k'o la o bɛ taa feere mugu de ta ani feere nɔnɔ ka sɔrɔ ka t'o kɛ an ka di ye ni dɔw k'o ma ko li o mankutu kɔgɔlen nin kama mɔgɔw bɛ dunya in kɔnɔ yan minnu ko n'i ye diden bɛɛ faga ko kumana anw tɔ ye san 7 de yanni anw yɛrɛ k'an yɛrɛ ɲini yɔrɔ o y'an gulonnen diden na dɛ mɔgɔ dɔw bɛ sigi ka miiri jate ka fɛnw jate bɔ u kun na olu dɔw ka hakilinata tiɲɛ yɛrɛ la n'i y'a ta k'a lajɛ u bɛ fɛ k'a fɔ de diden yɛrɛ ye anw dɔ de ye ko sunkun dɔ don dɛ anw dun fana ye sunkun de ye voilà donc ko sisan ko an ka an kɔlɔsi diden ko nin na nka tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw bɛ siran a ka kini ye nka mɔgɔw bɛ siran fana a tɔgɔ yɛrɛ gansan dɔrɔn mɛ bon o la anw ka kungoso yan anw kɔni ni diden bɛ sigi la sigi ni a ɲɛci tɛ se ka fɔ ka ban a y'an dɛmɛ an ka kungo mara tiɲɛ don n bɛ tila k'an da mɔgɔ yɔrɔ dɔ la bari diden fana b'a sigiyɔrɔ kɔlɔsi n'i ye diden den kelen nalen munumunu na a tɛ taa dɔrɔn munu na dɔrɔn ka tila ka taa a doni bila ka na dɛ a bɛ taa ɲɛfɔli de kɛ o de y'a to ni mɔgɔ ko k'i bɛna kungoso sisan an b'a fɔ karisa n'i b'a fɛ ka na bɔ anw ye kungoso don min na i kana parfum fiyɛw don parfum fiyɛbaliya n'o ye latikɔlɔn ye n'u tilala ka kasajalan ni fɛn min kasa ka di an hakili bɛ taa fɛn sumajalan sumajalan wala a fɛn min suma ka di an hakili bɛ taa fɛn kelen min na o ye diden de ye bari diden fana bɛ na fɛn min nɔfɛ an bɛ taa o fana kan n'o ye feere ye ko feere de kasa ka di feere de suma ka di voilà donc n'i ye yiri feere ye o kɔrɔ ko diden bɛ nale o diden mana na ale ka baara a bɛ taa yiri feerenw fara ɲɔgɔn kan k'olu laden nka e mana latikɔlɔn kɛ i yɛrɛ la k'i yɛrɛ suma diya ni e nana o suma bɛ taa fiɲɛ min fɛ dɛ hali ni ŋunu tɛ e da fɛ diden bɛ don min na ka li dilan n'o tɛ e da fɛ diden ka so diden bɛ fiɲɛ ta ka o fiɲɛ nɔ minɛ ka n'a lajɛ min bɛ yen u yɛrɛ b'a fɔ ko mɔgɔ minnu ye kamera lajɛlikɛla yɛrɛ don fo ŋunu kɔnɔ ko ni e nana ni suma ka di ni sumadiyalan nana yɔrɔ dɔ la sisan i b'a ye diden kelen bɛ wuli ka n'a lajɛ min don ka sɔrɔ ka segin ka taa fɔ tɔw ye min don hali n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ ɲumanw nana sa n'olu ye feerew ɲɛ adamadenw feerew don nka feere yɛrɛ yɛrɛw tɛ diden bɛ taa fɔ ko kumana ko mɔgɔw de don o la o tɛ na nka n'o y'a sɔrɔ yiri feere yɛrɛ don u tun ma deli ka min kasa mɛn min suma mɛn n'a a suma ka di o bɛ sɔrɔ ka taa ka o bɔra yɔrɔ min na dɛ o bɛ yɔrɔ min na dɛ diden min nana lajɛli kɛ dɛ a bɛ taa ɲɛfɔ tɔw ye ko ale ye yiri feere duman dɔ sɔrɔ yɔrɔ dɔ la tɔw fana bɛ wuli o la ka o kunnafoni ta ka na o feere ɲini ka na o feere tɔnɔ ta ka sɔrɔ ka segin n'o ye ŋunu kɔnɔ ka t'o kɛ di ye di nin a bɛ kɛ ka didenw balo a bɛ kɛ ka didenw lacaya bon anw bɛna kungoso tuma min na ŋunu tun ye kelen an bɛ se k'a fɔ dikulu tun ye kelen de ye i m'a ye dikulu kelen de tun don an ye min ye yiri ninnu na mais an yalatɔ y'a ye k'a fɔ dɔw bɛ bɔ dugu jukɔrɔ dɔw bɛ kuluwo ni farawo ninnu na anw nana ŋunu sigi ne y'a daminɛ ni ŋunu kelen de ye di donna la ka kɛ ŋunu 3 ye di donna la a kɛra ŋunu 7 ye di donna la a kɛra 10 ye a kɛra 15 ye bon sisan 17 de don i m'a ye donc sisan dikulu hakɛ joli bɛ ŋunu kɔnɔ dikisɛ n'i ye ŋunu kelen ta k'a lajɛ ka se diden 4,000 ka se 7,000 ma
o y'a dɔgɔlenba bɛɛ non dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko k'a ta 7,000 la fo 15,000 nka sɔgɔmada in na anw taara dikulu min lajɛ ni o bannen bɛ ka don ŋunu na ni o ka kɔrɔ ni yan dikulu bɛɛ n'o o bɛ yiri la an yɛrɛ b'a fɔ ko yɔrɔ kɔlɔsibaga de don i bɛ se ka fɛn o fɛn ye 20,000 ka se 40,000 ma o dikisɛ b'o bɔ bari u finnen bɛ ɲɔgɔn kan u ka bon i b'a fɔ ji min daga i m'a ye donc diden ko tɛ se ka fɔ ka se i m'a ye yan donc n'an ye kungoso ta ka kungoso lajɛ hectare 6 nin k'a ye ko ŋunu 17 bɛ yan a ka dɔgɔn kojugu nka mɔgɔw t'a dɔn k'a fɔ ko ni ŋunu nana caya sigida bɛ gɛlɛya bari diden bɛ ji de min n'a ye feere ta ka na n'a ye ka na n'a ye ŋunu kɔnɔ ka na k'a bɛna di dilan a bɛ taa ji min yɔrɔ la kuma kelen-kelenw na n'anw ye di min bɔ an b'a ye an sigida la mɔgɔw bɛ yen minnu bɛna Samake i ka diden nana an fɛ yen a ye n kin ou bien a bɛ ji min na ou bien n ka kɔlɔnda bɛ dikisɛ ye i m'a ye n'o kɛra anw bɛ ji min ta caya ŋunu ninnu kɛrɛfɛ ni ji min ta cayara ŋunu kɛrɛfɛ i b'a ye diden tɛ taa u ka ɲinini na u y'a ye k'a fɔ ko diden bɛ se ka taa ji min ko fo kilomɛtiri 4 ka segin ka na n'o ye ŋunu kɔnɔ ka taa ji ta kilo 4 ka segin n'o ye ŋunu kɔnɔ bon o la sa anw bɛ ka nin fɛn ɲɛnɛma nin fɔ anw bɛ k'a kɔlɔsi an bɛ k'a kɛcogoya ye cogo min na an ka sigida la an bɛ k'a nafa fɔ cogo min na ka tila ka n'a ye k'u y'o ta k'a don sira caman fɛ hali diinɛ ko kuma kɔnɔ diden bɛ yen ka tila ka na a mankutu caya fo ka n'a kɛ gundolako ye n'an k'o ma ésotérique parce que fɛn minnu tɛ kɛnɛda la quoi o y'a don ésotérisme ni mysticisme kɔnɔ n'o ye doko ye donc an ka doko ko caman di jɔyɔrɔba bi a la voilà an ka doko caman di jɔyɔrɔba b'a la ka tila k'a ta ka bɔ o kɔnɔ fo ka na a sen don ɲuman ni juguya ko kuma fana na ko mɔgɔw bɛ yen minnu nana ka na dugukolo daraki ka bɔ a tigiw bolo n'u nana k'u bɛna a tigiya ta dikisɛ bɛ firi u kan di kɔrɔ tɛ quoi ka didenw lawuli k'u ci mɔgɔ ma ne y'a mɛn ko o mɔgɔw b'o baara fana kɛ bon anw yɛrɛ ka yɔrɔ la yan nɔ an bɛ se k'a fɔ diden y'anw dɛmɛ ka kungoso lakana bari i ɲɛ bɛ so o so la sigiyɔrɔ o sigiyɔrɔ ni an sennɔ cayara yen didenw bɛ yen to an ye mais n'an tɛ yen didenw n'i ye wagati jan kɛ kalo 2 kalo 3 i sigilen tɛ yen diden bɛna a yɔrɔ la ni diden nana a yɔrɔ la ni mɔgɔ min nana k'a bɛ don yen ka o tigi t'a dɔn ko o yɔrɔ mankutu dɔ ye dikisɛ ye o tigi bɛ yen bila ne yɛrɛ ka so min filɛ n'an b'a kɔnɔ nin ye dikisɛ donna nin na san 6 y'a ye fo ka di da ne ye n ka armoire don yan armoire nin kɔni nana don min na n'o ye fini bilanan nin ye ani verni de nana verni de kun kasa b'a fɛ di de nana don a la k'a fa fo k'a nɔnɔ bɔ a kɔnɔ bon ne yɛrɛ y'a kɛ sa n bɛ don so kɔnɔ ka n da ka sunɔgɔ n bɛ bɔ ne ni dikisɛw cɛla fo mɔgɔw y'a miiri suya wɛrɛ k'a sɔrɔ suyako tɛ sunkun de y'a yɛrɛ yira an na k'a ka faamuya d'a ma an ka baara kɛ n'a ye o dikisɛ ninnu de bɛ kungoso yan nɔ bon ni mɔgɔ nana k'i bɛna ka na kungoso ɲɛfɔli faamuya an bɛ di ɲɛfɔ ɲɛna an b'a fɔ i kana parfum kɛ i la wa an b'a fɔ fana ko ni diden nana i da fɛ ka munumunu k'a kɛ tan n ko a bɛ kunnafoni ɲini de la donc ni e y'a piripago e de ye kɛlɛ daminɛ ni e y'a piripago e de ye kɛlɛ daminɛ mɔgɔ ka teli ka banfula bɔ a kunna ou bien ka musɔrɔ ta ka sin k'o kɛ tan ka di fiyɛ ten ale fana b'a fɔ ko saya ka fisa malo ye i b'i ta k'ale la nka ale b'i cɛ ka bɔ yen ka na i kama n'a y'i kin a b'a dɔn a bɛ sa dɛ nka o kɔni a ta kɛlen i la donc ale ka kinko kelen ye saya ye mais donc a b'a fɔ sisan di nɔnɔ sisan ni ye di nɔnɔ ta k'a lajɛ minimum yiri joli fɛnkɛ bɛ se ka kɛ di nɔnɔ la voilà donc o yɛrɛ min filɛ dɛ karamɔgɔ Kologoto hali an bɛ se ka baro sigi yiri min bɛ di a n'a a feere bɛ se ka kɛ di ye an bɛ se ka baro sigi o kan nka kuma nasurunya na i bɛ taa sɔrɔ di la sisan i bɛ taa sɔrɔ ne ka yɔrɔ la ma yɔrɔ wɛrɛ t'a fɔ dɛ yiri suguya 200 ni kɔ i b'o sɔrɔ nin di nin na sisan anw bɛ ka yaala an y'a sɔrɔ geniw de feere na didenw b'a sanfɛ nka mangoro denna ala ma mɛn o feere b'a la yan'o cɛ yirininjɛ feere na ala ma mɛn dirigi ninnu feere na ala ma mɛn an ɲɛ bɛ tenbilenni na olu feere na ala ma mɛn donc a b'a fɔ yiri fɛn fɛn bɛ yan n'a a bɛ feere
i b'a ye olu bɛna a poloniser o kɛtɔ donc olu bi o fɛngɛ ta ka t'o fara di kan kosɛbɛ donc mankutu min bɛ yiri kɔ o mankutu bɛ fara di kan i b'a fɔ sisan ni e ye di sɔrɔ a b'a fɔ e kelen yiri 100 caman walima yiri 10 caman nafa de sɔrɔ o bɛ kɛ o bari n'i y'a furakɛlikɛlaw dɔw bɛ to k'a fɔ k'i ka yiri 100 ta k'i ko n'a ye nka mɔgɔ min fana ye ko dɔn ka ko faamuya i bɛ taa sɔrɔ a dɔw y'a fɔ ko ɲani ka taga kungo kɔnɔ 1 2 3 20 60 i tɛ tila o k'i b'o yiri 100 ɲini ko di ɲini kungo kɔnɔ di min bɛ kungoba la quoi donc i bɛ taa sɔrɔ o di yɛrɛ la yiri 100 ni kɔ de b'o la fo 100 ni kɔ donc ko di koli ka ɲi o fura la i m'a ye ɲani ka yiri yɛrɛ bɔ k'i b'a to yen bon an y'a jateminɛ sisan k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ Mali kɔnɔ yan minnu kɛlen bɛ ka taga i n'a fɔ sisan u b'a fɔ gomibilen n'o ye matelas sun ye gomibilen sun nin ka t'o turu ka tila ka ŋunu bila cɛ la bon an dun b'a dɔn matelas o ye chinois ka fura nalen de ye fo b'a fɔ ko matelas mun na sosokinda ni fɛn ninnu na o bɛ taa di dɔ sɔrɔ o di matelas kasa de b'o fɛ a suma quoi matelas suma de b'o fɛ n'o kɛra sisan o bɛ taa o di feere wariba la ko nin ye gomibilen di de ye sisan mɔgɔ dɔw bɛ taa u ka ŋunu yɛlɛ zirasun de sanfɛ ka zira di bɔ ka na n'o ye mɔgɔ dɔw bɛ t'u ka ŋunu don sɔmɔforo la o ye sɔmɔdi de ye wali kelen sinjan tu la o ye sinjan di de ye i bɛ taa sɔrɔ sinjan de mankutu ka ca o di la voilà yiri tɔw kan donc i bɛ taa sɔrɔ sinjan mankutu bɛ sinjan di kɔ zira mankutu bɛ zira di kɔ gomibilen n'o ye matelas ye o mankutu bɛ matelas di kɔ ka taa ten fo i mana yiri o yiri ye ni mɔgɔw degera sisan nɔ tubabuya sira kan dɛ k'a fɔ yiriforo ka turu yiri dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ mangoro foro bɛ yen nsɔmɔforo bɛ yen n'o tɛ o tun t'an fɛ yan farafinna an tun bɛ yiriw to u dama ka u tɔnɔ sɔrɔ ten i m'a ye bon hali n'i ye dama dɔ turu i bɛ dama dɔ turu yiri wɛrɛw da fɛ bon tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye ne ka di ta kungoso yan ka nin di tɔw lajɛ n ye min faamuya di dɔnnaw fɛ dɛ u ko ne ka di ye tuvenan ye tuvenan kɔrɔ ko di min ni yiri camanba b'a la i tɛ se k'a dulon yiri kelen na k'a fɔ k'o de di filɛ nin o dun b'a fɔ an ɲɛna sisan k'a fɔ n'i ye di ye yiri la yiri feere na dɔgɔkun 3 ka taa se dɔgɔkun 4 ma n'i y'o di bɔ i b'o yiri mankutu sɔrɔ a la donc a b'a fɔ sisan n'i y'a ye a bɛ fɔ ko anw ka yan farafinna di ka di a kun dɔ y'o ye parce que anw ka yiri suguya ka ca fana ouais i bɛ taa o fɛn min sɔrɔ a la fo tubabuw nana ɲɛbɔ o fana fɛ ka taa sɔrɔ anw ka didenw filɛ nin ye u bɛ kungo kɔnɔ anw bɛ ka di baara kɛ tiɲɛ yɛrɛ la anw ma nata k'a fɔ k'an bɛ di feere kɛ n'a ye fo tubabuw de nalen di feere kɛra a wara la n'o dun kɛra sa a b'i n'a fɔ i yɛrɛ b'a fɔ didenw ka di dilan teriyara ka bɛn tuma dɔ ma walasa e bɛ se k'o bɔ k'o tɔnɔ sɔrɔ bon o tun t'an anw fɛ yan an kɔni tun bɛ di dun wa di tun ye fura de ye wa di yɛrɛ ye fura yɛrɛ yɛrɛ ye tubabuw nana ɲɛbɔ fɛ ka na anw ka dikisɛ ta ka taa n'a ye u ka laboratoire la n'u ye sɛgɛsɛgɛlikɛ bulonw ye ka olu ka dikisɛ ta olu ka dikisɛ minnu i bɛ taa sɔrɔ u bɛ di bɔ mais di nin man di ka an ta bɔ u taara ka taga laboratoire la ka taa o diden 2 k'olu kisɛw ɲagami ɲɔgɔn na n'o ye croisement ye ka diden dɔ wɛrɛ sɔrɔ o kɛra kasara ye dɛ bari o diden o de laban tagaw da la ko diden min bɛ mɔgɔ faga anw ka fariya nana don olu ka diden donc l'abeille tueuse o de kɛra o ye donc olu ye an ka farafinna ko komi an ka farafinna di ka di donc olu y'an ka farafinna dikisɛ ta k'o croiser n'u yɛrɛ ka yɔrɔ dikisɛ ye donc croisement de nana kɛ di mun bi o de kama sunkun t'a yɛrɛ sɔsɔ donc olu y'a ɲɛbɔra an ta fɛ k'olu bɛ o croiser u ta la olu ye o ye espèce mun di o espèce d'abeille bi mana mɔgɔ kin dɔrɔn i bɛ sa de a n'a y'i kin i bɛ sa de o farati ka bon dɛ o farati ka bon u nana wele ko l'abeille tueuse bon a fagali fana dɛ a ka teli tubabu kunda ni farafin ye donc n'a ye tubabu kin a b'o faga joona ka tɛmɛ farafin kan voilà donc n'a ye tubabu kin a b'o faga joona ka tɛmɛ farafin kan donc o de nana kɛ sisan k'a fɔ k'an ka sunkun an kana tɔɲɔ k'a dama tɛmɛ i m'a ye
n'i y'a tɔɲɔ dɔɔni a b'a yɛrɛ ta nka n'i y'a tɔɲɔ k'a dama tɛmɛ a bɛ kɛ fɛn wɛrɛ ye e yɛrɛ sigilen e y'i yɛrɛ de tɔɲɔ parce que an yɛrɛ de ye sunkun ye donc diden ka mankutu dɔw filɛ nin a tiɲɛ yɛrɛ la an b'a lajɛ don o don an bɛ fɛn kura y'a kan bon anw ye mɔgɔw dɔn minnu nana diden kama ka na dikisɛ ɲini mago ɲɛna kama dikisɛ kelen dɔw nana dikisɛ 7 dɔw fana nana ko olu bɛ diden ɲaga de kɔ a n'a ɲaga di awɔ n'u b'a fɔ ko mais e ta in ne b'i ta in bɔ nɔnɔ bɔ e b'a kɛ cogo di de komi fɔlɔ yan mɔgɔw tun bɛ diw brutaliser de ka sɔrɔ k'u nɔnɔ sɔrɔ mais an b'a dɔn bibi na k'a fɔ a ma se o la parce que n'i y'a mɛn k'e bɛ ka di sɔrɔ didenw de bɛ yen ne yɛrɛ taara olu nɔnɔ bɔtɔ n'i y'olu faga a b'a fɔ i ye tiɲɛni de kɛ donc e b'i ta in kɛ cogo di siran de don siran de ye mɔgɔ bila o la bari u ye di fariya de dɔn ka di yɛrɛ ja dɔn donc u bɛ di nɔfɛ nka u t'a fɛ ka di u bɛ siran di kisɛ in voilà u t'a fɛ ka di sɔrɔ goya kan quoi donc u bɛ tasuma minɛ ka na tasuma yɛrɛ de don ŋunu na wali kele di b'a fɔ cogo di di ton na quoi mɔgɔ minnu b'a sen fana olu bɛ na tasuma de don diden ka wo la k'u bɛɛ faga kɔnɔ ka sɔrɔ ka pigi ta k'a sen ka sɔrɔ ka di labɔ o n'i ye di dɔw nɛnɛ i bɛ taa sɔrɔ di ninnu i bɛ jeni kasa voilà di jeninen de y'o ye nka i ye min fɔ ni juguya b'a la ni juguya min b'a la olu yɛrɛ b'a fɛ diden yɛrɛ de ka sa ka sɔrɔ ka di sɔrɔ o falenna a y'a fɔ an b'a fɔ min ma ko bafaga ni kili cɛ c'est comme si k'a kɔnɔba minɛ k'a kɔnɔfan cɛ fana donc o yɛrɛ de problème bɛ yen donc an sina ka a ye mɔgɔw bɛ ka diden latunu ni sigida bɛ ka bonya sisan mɔgɔw b'a fɛ dɔrɔn di bɛ yɔrɔ minnu na k'olu faga u t'a fɛ diden yɛrɛ ka na u fan fɛ donc a laban min kɛ dikisɛ bɛ ban nka al'o don ko fo dugu camancɛ la 15 bugu dɛ anw ye diden kisɛ ye ne yɛrɛ ye n kanto ko nin bɛ sɔn ka bɔ ekɔliso de kɔnɔ bari kɛnɛ bɛ yen di bɛ taa yɔrɔ la kɛnɛ bɛ yɔrɔ min na bon sisan ni anw bɛ nin ŋunu ninnu fiyɛ an b'a kɛ cogo di anw yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ka jɛkulu de dilan min bɛ Bamako sisan n'u b'a fɔ ma ko APAM ko dibɔlaw ka jɛkulu Keyita de y'an ka ɲɛmɔgɔ ye bon ale bɛ mun kɛ ale yɛrɛ de bɛ ŋunu ninnu dilan sisan k'a feere bon an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ n'an b'a san an b'an ka jɛkulu dɛmɛ an b'ale dɛmɛ na Keyita bɛ minɛn dɔ fana dilan an b'a fɔ o ma ko pressoir i m'a ye i b'i ka di bɔ ŋunu kɔnɔ i bɛ fini don fana min b'i ɲɛda protéger ka i ɲɛda tanga bari an ɲɛ bɛ diden na ka didenya la dɛ n b'a f'i ɲɛna diden bɛ taa mɔgɔninfin kunkolo de nɔfɛ donc tiɲɛna Keyita b'a fɔ de ko ka di bɔ ka a bila a di sɛnsɛnna kɔnɔ k'a sigi tile la wa ale bɛ i b'a fɔ ɲaga in de bɛ bila pressoir in kɔnɔ awɔ donc k'a bila tile la ka bɔ a yɛrɛ ma ka tɔni heure caman donc o ye kɔni dusumajɔ ye nka i bɛ di sɔrɔ ka sɔrɔ i ma didenw tɔɲɔ filɛ nin ye nin tɔnina de o a ma bisi a ma foyi a tɔnina de i m'a ye o de y'a to a yɛrɛ ka ji et puis i bɛ taa sɔrɔ a piripiri de don quoi bon o la sa i bɛ taa sɔrɔ ŋunu yɛrɛ kɔnɔ réglette minnu bɛ da dɛ ni di ŋunu dacogo bɛ yen i bɛna di a nɔnɔma gulongulonnen de sɔrɔ o la o de bɛ ta ka bɔ wa n'a bɛ bɔ fana i b'i kɔlɔsi pari a bɛ fiyɛ ni sisi ye ka didenw lasunɔgɔ dɔɔnin quoi k'u ka farinya majigin i m'a ye ka dɔ b'o la ka sɔrɔ ka ŋunu ta k'a dayɛlɛ ŋunu ninnu sigilen bɛ yan nɔ i m'a ye bon en tout cas aw hakili la an bɛ dan yan donc siɲɛ wɛrɛ mankutu wɛrɛ min bɛ didenw na hali bi ani di yɛrɛ la hali bi an bɛ ɲɛfɔli k'o kan o la ko aw bɛɛ ni ko ngana manga ko tasasa ani nasasa gingingin ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko jama sunzun ani bajama sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mina yiri ko sa to ani lento suzu fana ani lenshima ko tarabali kunjo brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori o ko likuru kle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dans ko ni ko